T'a n'a kɔrɔ yɔrɔ kɔrɔ belebele dɔ de bɛ yiri la, Ala kelen pe de b'a lɔn. Yuqadu min shajaratin mubaraka zaytuna, tulu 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 fɔra la sharqiyya wala gharbiya. Yiri min tɛ danbe ka taa kɔrɔn fɛ, a tɛ danbe ka taa tilebi fɛ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Parce que an bɛ ɲɛ bɛ kɔrɔn ni tilebi la, mais ni yiriju min ye, a ka mɔgɔ tɛ tilebi kɔrɔn fɛ ko la, o kɔrɔ Ala belebelew de bi yan. La sharqiyya wala gharbiya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar. A tulu ni a bɛ commencer, a bɛ biyelenba de bɔ hali ni tulu, hali tasuma ma maga a la. Wala ka sɔrɔ ka kuma yɛrɛ suma ko nurun ala nurin, nurun ala nurin. Kuma in bɛ yan dɔ, nurun ala nurin, nɔrɔ fila, nɔrɔ fila, nurun ala nurin. Nɔrɔ filanan in b'a ka nɔrɔ min na, nɔrɔ surusu dilan batin zahir, nurun ala nur. A ye kuma bori, a banna ka sɔrɔ k'a fɔ ka a nasɔmi ko nin kuma in kɔrɔ, nin secret, aw bɛ taa ka Muhamɛd de ɲininka a la, wala Isa, wala waliyu belebele minnu ye kutubuya sɔrɔ, aw b'u dɔrɔn de ɲininka nin kuma in kɔrɔ la. Nurun ala nurin. Ala bɛ tila ka kuma dajɛ jumɛn ye? A ko yahdillahu li nurihi, Ala b'a kanda ka taa nɔrɔ in lɔnni ma, man yasha'u, min mana di a ka jɔnw na, a bɛ nɔrɔ in lɔnni d'i ma. Nurun ala nurin lɔnni, a b'o di maa ma min ka d'a yɛrɛ ye. Yahdillahu li nurihi man yasha. A ka tila ka wa yadribu Allahu al-amthala linnas. Ko n bɛ exemple gosi aw ye, n ka jɔn ni exemple dɔrɔn de ye, n'a sɔrɔ aw bɛ ko faamu quoi. Wa yadribu Allah wa yadribu Allahu al-amthala linnas wallahu bi kulli shay'in alim. K'ale bɛ fɛn bɛɛ lɔn, fɛn bɛɛ. Ayi, k'a fɔ yiri bulu dɔ binna wulakolo dɔ kɔnɔ, Ala ma bɔ a kalama. Yiriju miliyɔn bɛ jigin, a b'a bɛɛ kelen kelen. Wa huwa bi kulli wa ma tasqutu min waraqatin, hali yiri bulu kelen tɛ bin, wala habatin fi dhulumati al-ardi ha ila akhirih. Ayan dɛmɛ, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Sadaqallahu alazim. Mun di Ala lɔn bɛ yan de, ala wajuli ka ca. Ayi, an mago bɛ Ala ko kanu bɛ maa muso na, u ka se kɛnɛ kan. Ala ko bɛ fɔ yɔrɔ min na, i k'a dɔn Ala ko yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ. Wajuli ka ca. Non, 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 an mako bɛ murusidi ruhibaw la sa. N'u t'a bolo Mali kɔnɔ, an k'u wele k'a musaka bɛɛ bɔ, u ka na ka na kuma Ala ni Ala kan, ka Ala ko kuraya an dusukun kɔnɔ, ka Ala ko kuraya an dusukun kɔnɔ, an ka kanu ka kari, an ka sa Ala nɔfɛ, an ka yɛrɛ faga nɔfɛ. Walahi, hada huwa Allah. Donc i ka ɲininkali jaabi de ye nin ye. A kuma ka bon kosɛbɛ dɛ. A bɛ kuma Musa fɛ fana, a bangela yiri de la. Aa, ni Muhammed, ni bɛ n'aw bɛ se ka tɛnɛ kelen filɛ yiri ju kan, n'aw bɛ se k'a k'a kan yiri kɛni, ne y'a fɔ aw ye, aw bɛ yiri yɛrɛ de jɔ cogo filɛ fɔlɔ, aw k'a tila ju tɛ kelen ye wa? I bɛ yiri nafa fara kan. I bɛ yiri nafa fara. Ne yiri nafa, a zahiri bɛ, a batin bɛ. Ne ma yiri nafa dɔ fɔ sisan wa? Ne y'a dumuni yɔrɔ de ya, n y'a ta n ka kolodimi furakɛ, o de ye nin ye wa? O tɛ nin ye o. Nin ye yiri nafa dɔ de ye, a lumière yɔrɔ. Yiri bɛ mun de yira n na? A b'a hakili jigin mun de ko Ala ko la? A bɛ Ala ko d'an ma cogo di? A bɛ Ala ko yira n na cogo di? Fɛnw nana cogo di? Mɔgɔ t'a lɔn. Yiri yɛrɛ bɛ komi a bɛ Ala b'a fɛ ka monde yɛrɛ bɔ cogo de yira n na, n t'a lɔn, parce que fɛn dɔ de bɛ jukɔrɔla la fɔlɔ. Aw y'a faamu, o bɛ na poyi, o bɛ kɛ jamajan ye, bolow bɛ na b'a la. Bolo in kelen kelen, i m'a ye, e filɛ nin ye, e fana denw fana bɛ yen, i m'a ye, e fana denw fana den bɛ, e denw fana denw bɛ yen. Donc i y'a ye, a bɛ taa o cogo de la. Donc bolo misɛnninw ani bolo kunbaba ani bolo ju belebeleba ani fo jukɔrɔla. Jukɔrɔla ye jumɛn ye? Batin wali la ilaha illa hu ye. Wala ale tɛ batin ye ne bolo de han. Asluha sabitun. Asluha thabitun, ale la ilaha illa Allah de. Batin yɛrɛ bɛ bɔ lɔn wa? Han, ji min bɛna don a la ka la k'a ɲɛnamaya don yiri la, ka taa ka taa jukɔrɔla la, ka taa a ju nin fɛ ka yɛlɛ ka taa bolo bɛɛ la, ka taa fo buluw bɛɛ la, ka taa fo yiridenw na, a bɛɛ kɛnɛ kɛnɛ don. O puissance in de, o de ye batin ye, ne ka faamuya cogo la. Nin ye kuma kura ye bi. Ibrahima, n ka cɛ, bi nin ye dayɛlɛ. Sayid, nin ye kuma i kɔrɔkɛ ye dɔ dayɛlɛ bi dɛ. Ne t'aw yɛrɛ hamdu, ne tun tɛ nin kalama, ne tɛ ne t'a lɔn yɛrɛ. N'aw y'a posé dɔrɔn, alhamdulilah, n bɛ Ala tanu, n bɛ Ala tanu kosɛbɛ. I hali ni ye dɔ wɛrɛ fɔ ka Ala k'an da maa mɛn, Ala de bɛ ɲini ka sa, lɔnni bɛ Ala de bolo. An y'o de fɔ bayitu kɔnɔ: muallimuna arrahmanu ahmadu sheikhuhu wa uswatuhu alhadi imamul a'immati. O b'an ka bayitu kɔnɔ min bɛ lɔnni di, a tɔgɔ ko Allah. Mais Muhammed de y'an ka an bɛ min ladege, n b'i ladege ani de bɛ n kalan. Non, non, Muhammed t'an kalan, Ala de b'an kalan, Ala de bɛ waliyu bɛɛ kalan. Voilà. Mais Ala bɛ lɔnni d'i ma, mɔgɔ kelen min bɛ tugu a kɔ walasa i ka se ale Ala ma, a ka lɔnni d'i ma. I bɛ tugu min kɔ fɔlɔ, n'o b'i se Ala ma, Ala bɛ sɔrɔ ka lɔnni d'i ma, o de ye Muhamadu ye. I bɛ tugu ale de kɔ fɔlɔ, i bɛ tugu a kɔ. A bɛ a tun bɛ a bɛ bato kɛ cogo di, a tun bɛ dikuru kɛ cogo di, a b'a dusukun ɲɛsin Ala la cogo di. Voilà, i b'a ladege de, o de o de ye seku ye, i b'a ladege. I y'a faamu? N'a y'i se Ala ma, Ala bɛ sɔrɔ ka lɔnni d'i ma. Lɔnni dibaga ye jɔn ye? An bɛ tugu jɔn kɔ? Nin fila bɔlen bɛ ɲɔgɔn na wa? A faamuyara wa? Wa an tɛ tɛmɛ joona. Ɔ, nin de ye fɛn ye Ala kɛra ta a kunna la Musa ta. An tɛmɛn'o la tɛnɛ tɛmɛnen na. Musa ko rabbi arini anzur ilayk. Nin ye kɛnɛ min ɲɔgɔn tɛ aw tɛ kɛnɛ minnu ka min ka bɔ an ka dunan kɛnɛ bɛɛ, o de ye nin ye. Ala ko Ala b'i to a ka Alaya kɔnɔ ka mɔgɔ kelen min kuma ɲɔgɔn ye dugukolo kɔ kan, aa, Musa ɲɔgɔn ka dɔgɔ la, fo k'a tɔgɔ da ko kalimullah. Musa ye belebele de, belebeleba de don. Voilà, voilà Musa. O de y'a to Ala fana y'a ci dugukolo kan, belebelew ka belebeleba, n'o ye masakɛw ka masaba ye, Firawun, k'a ci o ma. Nka n'a ka ci bɛɛ, Firawuna ko fɔra ye tuma tuma, n'a ka farinya bɛɛ, a tun bɛna a yɛrɛ ɲini dɛ. A ye kuma bɛɛ fɔ Ala ɲɛna don. A ko Ala ɲɛ b'a la. Bɔn, ko i b'a dɔn, ne kun kuma ma nɔgɔn ma o. Ala, n balimacɛ bɛ Haruna, o bɛ se kuma la kojugu. Ala b'o fara kan. A ye Musa kuma na fɔ a hinɛ hinɛ bɛ na n dɛsɛ. Ala ye sa fana yira la. Musa ja tigɛra, n b'a fɛ ka Musa tun bɛna boli koyi, a dɔw ganna de koyi. Ala ko ma i segin ka na na, i borila sa min ɲɛ n'a mina, khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Eh, Ala ko ye kabako ye. Nin de b'a to Ala ko kanu bɛ don i dusukun na. I b'a ka lahaliya cogo la, fo kuma ka k'i ye nin kan min bɛ tɛmɛ Ala n'a ka nebuw cɛ, i b'o suma i yɛrɛ ma, i fana bɛ a nebuw ladege. O tun bɛ kuma Ala fɛ cogo di? A b'a la wajibi a ka a to Ala ta la. Mais a bɛ taa Firawuna min fɛ, ale bɛ a bɛ Firawuna fana lɔn. Mais Ala ka bɔ a ye, Ala ko a ma sanashuddu adudaka bi akhika. N bɛ na i bolokala nin, i bolokala nin, n bɛ na fanga don a la n'i balimacɛ ye, n bɛ n'o fara i kan. N ɲa b'i la, i sirannen don Firawuna ye, n tɛ jigin la. Firawuna a tɛ a ka mɔgɔ miliyɔn min na k'u bɛɛ faga sa, a ka mɔgɔ foyi t'a la yɔrɔnin kelen. A yadalen don taga. Ala yɛrɛ ko Firawuna ko taga, a yadara. Bon, nabilahi Musa, Allahu taala bangira yiriju kan, yiriju, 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 kuru, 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 ji, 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 kuru, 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 yiri, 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 ji, ji, ji. Wa kana arshuhu ala alma, al arsh bɛ ji de kan. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Ji, ji, nin de ye Darwin ɲagami. A y'a ka kuma fɔ ka dunan bɛɛ ɲagami. Lahara a b'a jurubu sɔrɔ. A ma tiɲɛ fɔ abada ko hadamadenw source bɔla gɔn de la. A ye hadamadenw faga. Hadamaden bɛɛ tun kan k'ale danga de. Hadamaden bɛɛ, farajɛ bɛɛ tun kan ka danga. Farajɛw min miiri halisa o. Mais hadamadenw bɛ kan ka koba min kɛ dunan kɔnɔ, a bɛ taa kan bɔra gɔn de la. Gɔn min se ka fɔ 1 plus 1, a t'a lɔn. A bɛ sigi k'i pan yiriw dilan ka cɛ, a bɛ banakɔtaa k'a nɔ la yan ka cɛ, a k'u jama ɲama ya finba cɛjuguba k'an bɔr'o la. Bɛɛ de ka kan ka tun kan ka Darwin danga. Tiɲɛ tɛ, a ma tiɲɛ fɔ. Hadamaden ka bon ma. Ala ko walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Voilà, hadamaden ye fɛnba de ye. Mais n'a fɔra i bɔra gɔn na don, nka cɛ, e bɛ se ka k'e ye fɛnba ye tugun wa? Mais e ye fɛnba ye, surtout ye gɔn ye, o kɔni tɛ hɛrɛ ye n ka cɛ. Non, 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 an bɔra min na, aw b'a lɔn wa? An hadamaden bɔra nafakatun ruhiya rabbaniya la ya'lamu haqiqataha illa Allah jalla jalaluhu. O de y'a to Ala ko hadamaden ma wasjud, i sɔdɔ ka na, i k'i tɛnbiri, wasjud, i ka sujud kɛ, waqtarib, i k'i sɔdɔ na, sɔdɔ na bani. E k'i kan'i mabɔ n na. Firawuna sitana gɛnna ka da quoi, k'a gɛn ko k'a mabɔ de, o ka jugu jahannama ye. K'i mabɔ ala la n'i ka sɔdɔ ka na don o dɔ bɛ sujudu kɛ, i k'a bila kunna an bɛ kan k'an sɔrɔ i la ala. Sujudu o sujudu, i k'a bila kunna ko sujudu kɔni kɔrɔ de ko n bɛ kan k'an sɔrɔ ala la. Mais tuma min an b'a fɔ ya Allah, ala bɛ sanfɛ de wa? Tuma min an b'an tinbiri k'a fɔ ko tuma de kan ka sɔrɔ ala la, o tuma ala bɛ a bɛ duguma de wa? Ala ko aynama tuwallu fa thamma wajhullah. A y'aw ɲɛsin yɔrɔ dɔ ni ala bɛ yen. N bɛ yen cogo di? Ni n ka nɔrɔ ye, ne ka faamuya cogo la, n ka faamuya cogo la, ala nɔrɔ bɛ faamu. Allahu nuru, n ka dalila min ye kuran aya don, Allahu nuru samawati wal ard, sankolo dugukolo bɛɛ nɔrɔ ye ala ye. Donc i taara yɔrɔ, ala nɔrɔ in bɛ yen, a bɛ yɔrɔ ko sankolo dugukolo bɛɛ, i taara yɔrɔ, i bɛ ɲɛsin yɔrɔ dɔ la, o tɛ wa? Aynama tuwallu fa thamma wajhullah, ala bɛ yen. Donc ala nɔrɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ de. N'an kumana, an bɛ kuran aya de d'aw ma. O de y'a to an tɛ jɔrɔ dɔɔni quoi. Ni kuran aya bɛ yen, hakili bɛ ala, ala ta tɛ wuli o. Mɔgɔ miliyɔn ta bɛ wuli k'a to ala ta kuma kelen na de. I yasi yɔrɔ dɔ, ala bɛ yen, a filɛ, a filɛ ten. هذا هو الله. Donc Musa ko rabbi arini anzur ilayk. A sɔrɔ kanu bonyana ko n tigi, a yira n na, a yira, arini, a yira n na, tiba a yira n na, i yɛrɛ yira n na. A ma fɔ ten, tafsir kelen an kan kɔlɔsi. Arini, a yira n na, anzur ilayka, n k'i filɛ, n b'i filɛ cogo min na, o yira n na. N'a sɔrɔ n bɛ se k'i ye, o yira n na. A y'a fɔ ni adabu ye, a m'a fɔ yɛrɛ yira n na. Arini, a yira n na, a m'a fɔ yɛrɛ yira n na. Arini kɔrɔ de a yira n na. Anzur ilayka, n b'i filɛ cogo min na, n'a sɔrɔ n bɛ se k'i filɛ, o bɛ kɛ cogo min na, o yira n na. Ala, ala y'o de jaabi k'i tɛ se ka ne ye. Lan tarani, Musa, i tɛ se ka ne Allahu ye. Walakin inzur ila aljabal, kuru belebele in filɛ nin ye Musa, fa in istaqarra makanahu, n'a sera k'a to a nɔ la, a ma ti bɔ, fa sawfa, hali o yɛrɛ a dɔrɔ de, aw ko peut-être, peut-être wa n t'a lɔn, peut-être wa n t'a lɔn, a dɔrɔ tarani, i bɛ ɲɛ, tarani, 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 tarani. Ala kira ko alihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Musa fɛ tarani, aw tɛ nin sɛbɛn, tarani, tarani, tarani. Arini anzur ilayk. Nin de an bɔ ɲɔgɔn na dɛ. Aw ka karamɔgɔ sekere belebeleba dɔ b'a bolo yan, n'a bɛ fɛ ka yeli kɛ, a gundo b'a bolo yan yan. Rabintigi arini, a yira n na, anzur ilayka, n b'i filɛ. Ha, fɛn belebeleba dɔ dogolen bɛ yen, lumière belebeleba dɔ dogolen bɛ yen, o ye karamɔgɔ kelen ta de ye, kalanden ɲɛ b'o la. Musa ko, nin ye Musa ko de ye, anibu ka ko de ye wa. Karamɔgɔw de bɛ anibuw nɔ la, kalandenw fana bɛ tugu karamɔgɔ kɔ. F'aw ka nin yɔrɔ de faamu. Wala mɛ n b'a fɛ ka kɛ karamɔgɔ ye, dun bɛ kɛ karamɔgɔ fɔlɔ, i bɛ wuli ka n'i sigi ka an bɛɛ de bɛ taa sigi k'i lamɛn, k'an bɛ sɔrɔ k'a ye an b'i lamɛn, o tɛ yan. Jɔn bɛ labɛn ne ka na? A fɔ n'a fɔra ni cɛ fila ni ni cɛ fila, a bila i fana b'a fɛ ka dusu bɔ ɲɔgɔn na, fana bɛɛ labɛnna don dɔ ye. Allah, ala ye bangeli kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn, ala tɔgɔ, ala ko bɛna mɔgɔ ma cogo min na, o y'a ye aw ma balimacɛ ye wa. A ba nɔrɔ min nana, a bɛ to i kan f'a k'a sago bɛɛ de kɛ. N'a mɛnna, o de kɔrɔ ka ɲi. N'a mɛnna, a bɛ fɛn dɔ de kan ka k'i kɔnɔ. N'a taara dɔrɔn, o y'a sɔrɔ a y'i yɛlɛma k'i kɛ ala jɔn ye. Hali mɔgɔ min ni dusukasi tɛ hɛrɛ sɔrɔ, ayi, ayi, ala, ala jɔn to yen dɛ. Mɔgɔ min ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ, i b'o to yen. O ala kira y'o fɔ ka ban: man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Musa, fa kharra Musa sa'iqa, Musa binna kirik k'a kiri. Nin tɛ fana o ya, nin tɛ ɲɛ mun ye kirini kɔrɔ san ni a fɔ ne ma ko ne bolo de. Voilà, barakallahu fik. Ni ne tɛ ko alfana'ul akbar, o de y'a ta wulila ye kuma dɔ fɔ ne yɛrɛ, ne yɛrɛ ko n ka ala, ala kana jigin ala ta min fɔ. Ala y'a wuli dɔrɔn, a ye kuma saba dɔrɔn de fɔ. Kuma in laban ta yɛrɛ, ne yɛrɛ a gana, a kuma gɛlɛyara, a gɛlɛyara. A ko subhanak tubtu ilayk wa ana awwalul mu'minin. A ma kuma cayara, fɛn saba dɔrɔn ne bɛ se ka kɛ livre ye, taa nin tɛ bolo. N'ala sɔnna, ni a ye dugawu kɛ n ka si sɔrɔ, n bɛ nin kelen kelen walawala k'a kɛ livre ye, o b'a sɔrɔ jama b'a kɔnɔ. Subhanak. Yusuf k'a to jɛgɛ kɔnɔ, a ye mun de fɔ? Subhanak. Ko la ilaha illa anta subhanak. Yusuf, Yunus, astaghfirullah, a y'an dɛmɛ joona dɛ. Han, Yunus ale tɛ jɛgɛ de kɔnɔ wa? Problème tɛ yen wa? Mais ani Musa ka problème jumɛn de ka bon? Musa ta ka bon a ye siɲɛ 100. Mais ale y'i to jɛgɛ kɔnɔ. Mot kelen pe de nana kunkolo kɔnɔ k'a to jɛgɛ kɔnɔ. Ala yɛrɛ de y'o bila kɛrɛ la, n'i b'a fɛ ka bɔ a fɔ tan de dɔrɔn, c'est tout. A ye ko jɛgɛ kɔnɔ ko la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Nin kelima nin a y'aw nɔrɔ na san ka caya nin kelima in ta. I bɛ problème kɔnɔ cogo cogo, n'i nɔrɔ nin na, i ka taa ɲɛɲini fana de ka girin. An b'a fɔ k'i nɔrɔ caman b'a yɛrɛ bɛ kasɛri kɔnɔ ka girin ka taa birido. Secret bɛ fɛnw na san ka cɛ. Secret kɔrɔ ye jumɛn ye? Min tɛ fɔ wajuli kɛ yɔrɔ la, fo ko de bila o kun la. Secret kɔrɔ de. Mais n'i y'a fɔ mɔgɔ ye kɛnɛ kan, e ma secret, e ma se a bɔ secret ya la wa? Secret bɛ fɛnw na. Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ innahu ya'lamu sirra, ko ale Ala bɛ secret lɔn, wa akhfa, ani min dogolen bɛ ka tɛmɛ secret kan. Abu Dhar, Abu Hurairah ta ko Ala kira ye ne kalan, Ala a ko Ala kira ye ale kira lɔnni fila de la. Amma ahaduhuma, lɔnni kelen, fa bathastuhu, k'a y'o cɛri k'o di mɔgɔw ma. Wa amma al-akharu, lɔnni filanan nin ko Ala kira y'a kari minɛ, lɔnni filanan bɛ yen, falaw bathastuhu, ni ko n b'o cɛri ka di mɔgɔw ma, quti'a, k'a bɛ tigɛ, hadal bul'un, nin kan gɔnɛ in bɛ tigɛ, n bɛ sa sisan, ni n y'a fɔ mɔgɔw bɛ n faga sisan. Donc lɔnni dogolen bɛ yen wala tɛ yen? A b'a ɲininka k'a fɔ ko wajulu bɛ kɛra su ni tile k'a bɛɛ de y'o ye wa? An bɛ tiɲɛ de fɔla aw ye, n bɛ hakika de fɔla aw ye tiɲɛ la. E b'a kalama kosɛbɛ, e nana so kɔnɔ ka n'a ɲɛɲini o. Dɔw bɛ na so kɔnɔ ka n'a ɲɛɲini, a bɛ sɔrɔ secret condition mun na, a mana f'a ye, a tigi b'i cɛsiri fo ka gundo ye. A b'a dɔn min fɔra kɛnɛ kan, o ye n bɛ se ka di bɛɛ ma de, min bɛ di kɛnɛ ma, a b'o lɔn wa? Ala kira ye fɛn min di, karamɔgɔw b'o de bɛɛ di. I ni fɛn dogola lahara la, Ala t'i to yen. Kuranɛ ye fɛn min fɔ, i n'a fɔ la ilaha illa anta, a ye Ala kira ye salatu min fɔ, a n'a ye Ala tɔgɔba min di, i n'a fɔ Ala kira ka don min na a ko ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfat ayn. Nin fila b'i bɔ. Voilà, ninnu n'i bɛ nin fɔ, foyi an tɛ se ka foyi dɔgɔya, n'an y'a dɔgɔya, Ala t'an to yen abada. An bɛ nin bɛɛ de fɔ aw ye. Voilà. Mais n yɛrɛ wulila ka taa jamana ni jamana jamana janbaw la, ka taa sekubaw sɛgɛrɛ, ka n ka nafolo don, ka n ka n ma jigin ka lɔnni ɲini n yɛrɛ, n t'a d'u ma, o fana y'u ta di ma, an y'a falen ɲɔgɔn na. O ye gundow yɔrɔ ye. E ko k'o bɛ taa fɔ wajuli la, k'o fɔra e wajuli la, o bɛ se ka n'i y'a fɔ wajuli la, a kɛra sɛgɛrɛ de tugun wa? Donc maa si kana bila i kun ko n bɛ fɔla aw ye kɛnɛ kan wajuli kɔnɔ k'o de y'a secret ye. Non, Ala kira ta bɛɛ de bɛ di. Ala kira ko ne ta, a y'a bɛɛ di ne ka mantonw, a y'a bɛɛ d'u ma. Voilà. Mais i yɛrɛ y'i cɛsiri ka wuli ka wɔsi ka fɛn bɛɛ don fɛn min nɔfɛ fo k'a don i ka pɔsi kɔnɔ k'o bɔ k'o ko ye, ayi, o y'i yɛrɛ ta de ye o. Ala kira ta de ye bɛɛ ta ye, mais e ta ye o ye bɛɛ ta de ye. O b'i bolo i ka so, hali yɛrɛ ta b'i bolo i ka so kɔnɔ yen ka ci caman bɛ yan sa. Bon, ne de bɛ min fɔ, o de y'a to dɔw ka na, a ye na joona, lɔnni bɛ n bolo ka na karamɔgɔ, aw kan fana kalan la don surtout ne mako bɛ lɔnni la. Ah, ni kɔnɔdimi fura bɛ mɔgɔw la, na n'a ye. N delila ka don minɛ, n ka kalanden filɛ ka don minɛ o la, n delila ka don minɛ fana la. Ni min bɛ yen, ni kɔnɔ a tɛ kɔnɔ sɔrɔ, ayiwa, muso tɛ kɔnɔ sɔrɔ, a fɛrɛ b'i bolo, n'a di karamɔgɔ ma, karamɔgɔ kanu bɛ kɛ kɛwale de ye, n b'i fɛ da la. Non, ko dɔ kɛ, karamɔgɔ b'a ta d'i ma don o don, e ye mun d'a ma? E tɛ ɲininka, i tɛ yɛrɛ ɲininka dɔɔni, e bɛ e kuma kɛ n ka cɛ. Ah, don o don a t'a di la nin ye wa? A tɛ kɛ la wa? Sara e jumɛn de di nin lɔgɔkun in bɛɛ, dɔ ka na lɔnni dɔ d'i ma min b'i bolo, n'a y'a jarabi n'a d'i ma fana, a bɛ nafa n'Ala sɔnna. N'i y'a kɛ, a bɛ se ka kɛ i fana bɛ taa dɔ sɔrɔ o, o dogolenba bɛ yen o. Aa, Musa kirinna, nin ye fanawul akbar de min bɛ an karamɔgɔ sɔrɔ zikuru la ndesan, o y'a fɛ, o ye jinɛw de ye. Nɔrɔ cini ma ne gosi dɔrɔn, kirik, a bɛ bɔ cogo la, a bɛ komi kuran, kirik. Voilà, voilà. Bon, nin y'a belebele ye. Ala kɛra ta ka bon ye pewu, mais Ala kɛra ta, Ala ye o garanti joona ka tajalli ka ni rahmaniya ye, wasa nɔrɔ kana jeni pewu. N'o tɛ, Ala kɛra tun bɛ jeni o don de k'a ka ko ban pewu, ka tila sankolo fɛn fɛn a bɛ yɔrɔ min kɔnɔ k'a bɛɛ jeni, a sankolo bɛɛ k'a bɛɛ jeni, ka tila ka modu bɛɛ jeni a nɔfɛ. Ni Ala ye tajalli kɛ bi nurihi dhatiyi, ahraqa nuruhu alkawna kullahu ala al-itlaq, jalla jalaluhu ala wa ta'ala subhanahu wa ta'ala. Ala ko ma zagha al-basar wa ma tagha. Ma kadhabal fuadu ma ra'a, dusukun de yeli kɛ Ala fɛ yen. Dɔw y'a kɛ ko dɔw y'a fɔ ko Ala kɛra ɲakisɛ de tun bolo bɛ Ala la. Kuranɛ ko de ma kadhabal fuadu, dusukun de ma kalontigɛli kɛ, ma ra'a, a ye min ye dugukolo, dusukun de ye yeli kɛ, Ala ka kuma b'o de yira. Ad-damiru ma ra'a ya'udu ila al-fuadi la ila jismi an-nabiyyi wa aynihi al-bashari al-maddi, hada aw al-maddi aqul aw yatajalli ye. Voilà, bon nɔrɔ mana taa tan ni ma'iya nana, an delila ka exemple d'aw ma yan kɛnɛ kan yan. Nɔrɔ b'i minɛ, bon ni nɔrɔ y'i minɛ tuma min, nɔrɔ in de bɛ kuma, i ti se k'i yɛrɛ tugu a bara, nɔrɔ in de bɛ kuma. An ye halayi ta fɔ ye sisan k'a to a ka kasaba kɔnɔ, kasa belebele kɔnɔ, halali ko ma fil jubbati illallah, foyi tɛ nin juba in kɔnɔ, juba in de ye kasa doroke ye, foyi t'a kɔnɔ sa fo illallah, fo Ala yɛrɛ. A ka nin kuma mun n'a y'u fɔ, o de kɛra sababu ye k'a fa a faga cogo jugu la, fo ka laban ka a kɛ bugurinjɛ ye k'a fɛ ka taa. U bɛna faga tuma min na, a ko Ala kana jigin ninnu na, u to y'u kan faga, u kan kɛ bugurinjɛ ye, n yɔrɔ sɔnna ma. O mun na? Parce que i ye min yira ne la, n'i tun ye ne diya la k'a yira olu la, n'u ye ne ta ɲɔgɔnna fɔ, ne fana tun b'o faga Ala kama, o bɛna faga la e yɛrɛ de kama sa. N'i tun ye ne, i ye min yira ne la, n'i tun ye ne diya la k'a di olu ma, n'i fana tun ye ne ta ɲɔgɔn fɔ, ne fana tun b'u faga Ala de kama. Donc kana jugu la, u b'a kɛ Ala de kama, ne fana bɛ ne faga Ala de kama, n fana sɔnna. Voilà, Ala ka limaniya d'an ma. Donc nin kuma in tɛ se ka ban. Nɔrɔ minnu bɛ na aw ma, fɛrɛ minnu b'a la, a fɔlɔ yɛrɛ, i k'a lɔn k'a fɔ nɔrɔ min bɛ na ma, a ka bon ma, i b'i i jija, i b'a fɔ ya Allah, Ala i ka fanga di n ma n ka se k'a kun. N'i da bɛ kuma, a fɔ nɔ kana kuma, i yɛrɛ to Ala bolo, i yɛrɛ to a bolo, ka n'i yɛrɛ bila foyi la k'a fɔ n bɛna ji min, wala n bɛna min, wala n bɛ taa baro kɛ mɔgɔ fɛ, wala n bɛ taa siya dɔn, ka n'i yɛrɛ bila foyi la, i to a bolo fɔlɔ f'a ka baara bɛɛ kɛ. A bil'i kunna ko Ala tɛgɛ mana na i ma, a bɛ kan k'i yɛlɛma de ka kɛ Abdurabani ye. Yɔrɔ caman de b'i kɔnɔ min ye baraji ye ni Ala cɛ, a b'a caman kari kari ka bɔ yen k'i sɔrɔ Ala la, k'i kɛ Abdurabani ye, k'i yɛlɛma net. A laban bɛ y'i kuma cogo la, a bɛ y'i ɲɛdaw la, a bɛ y'i ka lahaliyaw la. Donc min ta ka ja o bɛ yen, min ta ka sɔrɔ o bɛ yen, i yɛrɛ to a bolo, kana ji ka di, ji ka di min, parce que nɔrɔ ye kalaya de ye. A contre ye jumɛn ye? Tasuma contre ye jumɛn ye? Kana ji min, kana ji min abada. Mais a tuma la fɛn bɛ diya i ta in bɛ o la wa, o de ye ji dɔrɔn de. I b'a min dɔrɔn, e b'a kɔnɔ lafiyara, i y'a k'i yɛrɛ la, i y'a gɛn. I bɛ ji suma min yɔrɔ min dɔrɔn, i yɛrɛ bɛ lafiya, o tɛ wa? Ee, e ma nisɔndiya wa? I y'ale gɛn, ale taara mɛnna. I ye ji suma min dɔrɔn, ale taara. A bila a bɛ kan ka tiɲɛ de ko ko hakɔ ya ko min fɔla ko tiɲɛ don. Nin t'ale ka kuma ye dɛ, ko n bɛ kuma de fɔ la, ko n bɛ tiɲɛ de fɔ la, n bɛ tiɲɛ de fɔ la, n bɛ tiɲɛ de fɔ la. Ale t'a fɔ la dɛ, ale t'a fɔ la. Nin de ye ko ye, nin de ye ko ye. I yɛrɛ to a bolo, i yɛrɛ to a bolo. Dɔw ta bɛ tile kelen, dɔw bɛ taa bɛ tile 2 kɛ. Voilà, donc i b'i yɛrɛ to a bolo, kana ji min abada. N'i ye ji bɔ ni ka taa don min sanfɛ, n'aw b'a fɛ ka jɔ, a ye karan kɛ ji la sisan, i k'a fɔ ji la bisimilahi rahman rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Hali n'a kɛra shetani 6 ye wala shetani 2 sisan sisan, k'a bɔ a kan k'a min sa, a bɛ jɔ sisan. N'aw b'a fɛ ka kɔrɔbɔ, a ye taa ji ta ka na. A ye an k'a kɛ dɔrɔn pour que mɔgɔw ka se ka dɔɔni sɔrɔ. A ye taa, a ye ji ta ka na. Dɔw bɛ taa ji suma ta ka na. A di yan. يا حق الله، يا حق. بسم الله الرحمن الرحيم، سلام قولا من رب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، سلام قولا من رب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، سلام قولا من رب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، سلام قولا من رب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، سلام قولا من رب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، سلام قولا من رب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، سلام قولا من رب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم، قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم، قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم، قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. آيات ربنا آيات ما كان أبوي كتر أبوي. An jɔn dɔrɔn. A bɛ wuli sisan ayiwa. Bismillah. Kala. A y'a bila, a y'a bila. A y'a bila. A y'a bila. الرحمن الرحمن. Hey, wuli k'i jɔ, wuli. Wuli k'i jɔ. الرحمن. Ala ala nɔ de, aw kana fakirulahi, ala de nɔ ye nin ye aw ye k'a ka kabako yira aw bɛɛ la sisan sisan. Aw y'a ye yɔrɔ ma ye. N'i bɛ se a kɛ sa mɔgɔw ka ye sa, an tun y'a fɔ de, a kɛ a filɛ k'a sɔrɔ n ye cin de kɛ nin ye, ma dafa n ɲɛna wolonwula de la. O ka ɲi. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Bon, sisan an bɛna jɔ tan nin fɛn in, an bɛ se ka kɔrɔdama k'a la han. Fɛn minnu bɛ na mɔgɔ ma n'i bɛ ala bato kɔnɔ, ni ɲɔgɔn minnu bɛ na, nin y'a dɔgɔmani cin de, nin ye mɛnɛmɛnɛ dɔrɔn de, nɔrɔ nana dɔrɔn k'i gosi dɔn dɔrɔn k'i bɔ i cogo la pewu. A bɛ komi sunɔgɔ, n ye sunɔgɔ fɔ aw ye o don, o don sunɔgɔ gundo ala y'a yɛrɛ la jaga jaga nana ne ma, a ko pewu, n ko n tɛ sunɔgɔ, n y'a ye ja ja a ka jugu marito ye, a bɛɛ ni ala cɛ, ni ala cɛ, n yɛrɛ de y'a ko parce que n b'a fɛ ka fɛnw lɔn quoi. Jaga jaga sunɔgɔ bɛ na, marito belebele donni don pewu dɔrɔn, i bɛ bin, i bɛ sunɔgɔ fo ka taa i dugusɛjɛ, e b'a ko i t'a dɔn k'a fɔ ko b'a kɛra ja ja i gosira de, ne ta kɛra de ko pewu, n fana ko non, aa ko n b'a fɛ k'a lɔn de, marito don han, marito belebele pewu dɔrɔn i bɛ la don o don, o de bɛ kɛ, a puissance ka bon. Aw y'a ye, aw ɲa y'a ye wa, siga banna la wa, n y'a a fɔ da la, n m'a kɛ wale kɔ, o de don wa, a bɔra kuma fɔ la k'a kɛ kɛwale ye. Aw tun b'a fɛ ko ne k'a to yen, o tɛ wa, a tun ko karamɔgɔ dugu de, dɔ b'a fɔ aw a kɛ ne y'a fɔ mɛ a tiɲɛ sisan a ma ban wa. Mɔgɔ min miniti joli wala a bɛ ka na ɛri bɔ sisan, a b'a a bɛ kule la, a bɛ ala tɔgɔ walaw ala tɔgɔ baw dama de b'a da ala min b'a ban, a kɛra yɛrɛ ɲɛna sisan, a kɛra aw yɛrɛ ɲɛna sisan ni n y'a jɔ ye. Salamun qawlan min rabbir rahim, i b'o o karan a tigi tɔgɔ nɔnburu la. Aw kana bila gundo parce que nin bɛ taa dunan bɛɛ bɛ nafɛ, a y'a to nin gundo an ka to an to an dugu la sisan ka se an ka dɔw to yen, an kana parce que aw bɛ nin bɛna dunan bɛɛ bɛ nafɛ sisan. Don dɔ la aw bɛ telefɔni bɛɛ b'a la, an bɛ gundo f'aw yɛrɛ a banna, aw y'a mɛn wa? Voilà, telefɔni cayara 1 2 3 4 5 6 fa, n b'a da ɲɛ sallallahu Muhammad. Ayiwa ayiwa, i y'a ye wa? Ayiwa, n ka cɛ wuli k'i jɔ mɔgɔ k'i ye. Sabara ka kan na i jɔ yan ka cɛ, aw y'a ye wa? Siga banna la wa? Aw tun bɛ se ka da nin na wa? Aw ye ala ko ye kɛnɛ kan wa? Ɔ dukure tɛ se na abada, n ye ala de wele, ala de y'a kɛ aw la sisan. Voilà, ala tɔgɔ min karanna de don. Mais mɔgɔw k'a dɔn fɛn wɛrɛ t'a la k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ don tɛ, ala tɔgɔ nɔrɔ de don. Parce que a bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ k'a fɔ fɛn wɛrɛ de don, o de y'a minɛ. Non non, komi a bɔra a yera. O sa a bɛ ala tɔgɔ de fɔ la o, ni sɛtɛni ko de, a bɛ sɛtɛni tɔgɔ de fɔ o. Ala tɔgɔ de baara la, ala tɔgɔ de nɔ b'a la, a tɛ dɔ wɛrɛ fɔ la ala tɔgɔ kɔ, ala tɔgɔ de fana y'a wuli sisan. Voilà, bon aw de ye n bila nin na, min tun da ka d'a la, aw ka taa minɛ ka don so kɔnɔ k'a to nin fɛn in bolo nin ye, a ka baara bɛɛ k'a la. Aw filɛ ka n bila sisan k'a ka fɛnw gɛn de, a tiɲɛ la, n b'o fɔ aw ye tiɲɛ tiɲɛ la. Aw ye n bila min na, min nana a ma, hali min nana a ma, aw ye n bila k'a fɛn gɛn de sisan, a taara. Ale bɛ nisɔndiya, aw fana bɛ nisɔndiya k'a sɔrɔ aw y'a gɛn, halu nara, nɔrɔ dɔ de nana, a ko n t'i to yen bi, n bɛ n ka baara kɛ. Ale bɛna baara dɔ de kama o, a tɛna gansan kama dɛ, a bɛna fɛn dɔ de k'i farikolo la, an bɛɛ b'o de fɛ, ala k'o kan na. N'a tilala a bɛ sɔrɔ ka taa yɛrɛ, a bɛ se ka kɛ ɛri 2 kɔfɛ a tun bɛ taa, wala fo su minuit a bɛ sɔrɔ ka taa, o de tun da ka d'a la. Mais nin ka k'aw yɛrɛ ɲɛna, aw ɲɛ k'a ye fana, a bɛ dɔ fara denganiya kan. Voilà, c'est vrai que nin mana kɛ, ne kɛ nin t'a kɛ, aw b'a don dɔrɔn ka taa bila so kɔnɔ, a banna, fo nɔrɔ in ka baara k'a la. Sallallahu Muhammad. Hakili la Seyid, nin de ye kuma ye. Ala bi kɛ nin hakili la kuma caman, an donna batini kɔnɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa, sali bɛ kan k'an filɛ n ka cɛ. Jagoya kunturu b'ale bolo fo ka dugu in danna yen filɛ n ka cɛ. N'i ko